Ambelmaw an ñongtuma kibaru man bulu gada kulo ka ore ka fo ya ga saju na lebe doanza me mokti marala aidara ka fo tene temene na binga kala tala biye dugula mo wa kama dur bono nuna o kun kona la kina an kuna furu ya ira ka fo ni ko yire ko ni bedam nera binga kala tala bi dim sen santan fla dole ka lebe baga kala ka ba ko munala o dim sen santan fla bula du kata dugula kata kuma nya fo dugula mo ye ma dur ko ni bla kata ko nya nyini o kun kona la o ma dur nun tale o ye binga kala nun ye ka uga dugu yoro ye tuma min ko kube segi kana dugu kɔnɔ la kana ci ɲɛfɔ dugula mɔgɔ tɔw ye binganikɛla nana na bi o maduru ninnu ka kula kori ka ka bɛɛ bɔ n'u ni na o kun kɔnɔna la dugula mɔgɔ ninnu kɔni taara bɔ maduru ninnu su kan u ye ci bila u kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ u ye ci bila u ma ka maa ɲini ka dɛmɛ ɲini u fɛ olu kɔni y'u sɔn dɛmɛ na ka maaw dɔw fara u kan pour que ka se ka binganikɛla ninnu kɛlɛ o kɛlɛ kɔnɔna la u sera ka dankari kɛra binganikɛla dɔw la nka dɔw kɔni sera ka boli hakilina jiginna na a bɛ wagati kunkurunin bɔ bingani kɔni cayalen bɛ mopti mara la moptikaw kɔni ka laɲini ye min ye sisan nɔ an ka gouvernement bɛ se ka u lakana k'u bɔ ni bingani walejugu ninnu kɔni kan kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ segu ni ONU ka kɛlɛkɛbolo min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma MISMA a yirala k'a fɔ an ye olu kɔni ka mobili dɔ tora siraba kan mobili dɔ binna siraba kan kasara la o hukumu kɔnɔna la an ka kunnafoniya yira k'a fɔ an ye maa kelen bɔnna ni na maa wɔɔrɔ kɔni joginna olu maa wɔɔrɔ kɔni na maa saba fana bɛ yen nɔ olu ka jogini kɔni juguyara ni olu bilara ka taa Dakari dɔgɔtɔrɔso niveau 3 la ni ne kun ye kibaruya ka da o tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la